Délivré par Christ, nous avons fait un alakabarake. En face au Mali, en Bifer. Ni matigi ma jamana mi kɔlɔsi o kɔlɔsibaw bɛ si ɲɛna gansan o de kosɔn matigi i ka kɛ an ka jamana Maliba kɔlɔsiba ye k'a daminɛ armée de l'air la armée de terre gendarmerie nationale garde nationale police nationale protection civile douane nationale fo ka taa bila eaux et forêts la i tigɛ barika man ka to bɛɛ kan an b'an ka jamana kalifa don i bolo i ka hɛrɛ ka to Mali fɛ sisan fo abada.